Bismillahirrahmanirrahim. Amadam ne kashitane genga wangani kena salma mbay hono. Kan bako onini ayni ngosoro kene were katuguni no e Zikiri Waati émission yi. Kan bako anyori foyena ambia odi kama kasika wala ni soja chugo yamina kasika boku chama kalama zikiri kuka chugo yamina. Okay, antina kuma jaya kan bako komi anga bilebele do bambulu. Ami kuma dama aga yere fo onini am sega fo mi yalgo nyuma soro aka chugo yamina. An sogoma karabo. Ambani sogoma. Somoko. Bazi foite. Torostila. Alhamdulillah. Si. Aba. Ibise ki yere fo anan flel jamaya. Okay, yan nga yere fo. Be barka da Allah ka Allah fo. Ka soli ke chibaka no ya kuntigi Mamadu ye kisin na mabaye. Ka bunya segi bange bauma ka bunya segi sirfi dum bela jelema malikono maliko kankan bogo mbaw bela jelemfo naw yere mbaw yere fo o netoko aljuma trawle o do ba fo ko Zikiri aljuma trawle okay okay aljuma trawle okay kan ba nyodi fo nyana halni oy aljuma na yaka donglime no ma delikai bi ko ni abambulu sijo ko no o bela jeli mina ay okay aljuma sana ngatani kuma yi ibiseka kono bogo hakila jingi chugo mina ka do ka fogo aljuma era de yeni okay d'accord Muhammadu ibn Abdullah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam taslima kira kele baga okoni nalumaye kira kele baga ala kira kele baga okoni nalumaye kira kele baga gola ela elala mama dara surulay kira kele baga wallahi minye ayadi wotigi kuge kira kele baga kira kele baga ne bejoni nga barubo Allah dane mareke jamakolo mununye kira desenga jogoya mununye kira desenga sabote wangu madango deseni maza uye kira ke moni manye wa arasuru kera moni manye uye bomusire kira kongololata uye bomusire kira kongololata otigira wayedum masalala otigira samadum masalala odetigira mumene nyumauna otigira silame nyumauna wajoni kele nyubara kelenge wadane mareke jamakolo wana lamanga jonya jirana wane bina kasete kele bo oluka alakira kanuga makira kele baga ogoni nalumaye wa ujara chena kira kele baga uilalumay mogo etiko kala mayere kira kele okay ujara aljuma kan bogo nyori fonyena o yere bora sisa kai aljuma ay minge be hakli jingi ala sisa okay ametemeni kuma aljuma amsega do aljuma yere Zikiri demne wakati mina bon le Zikiri damna amena de amena aljuma kasheti ubo album flavo album fla olu bora ufla bora wakati nyona bo album follow tiere amena me album fla na de sa o benani 2009 kono na kwa okay bashtala onyana halbi alaka to no ya amena okay aljuma komi mission ko Zikiri Waati ami wati mina yuko mina fo sisa ijo amina nyefe amina kofe folo okay aljuma monde nana ni Zikiri ma bamanaga infame a chogo Zikiri dongli dali anana chogo ya jumenela Zikiri dongli dali bon comme ne demsene ne kon nyinga ne ba ngo Zikiri kon be aywa be la côté de awo okay ne nyinga
Ok, komi émission yɛrɛ Zikiri Waati. An bɛ waati min na i n'a fɔ bi. Sisan Zikiri ani fɔlɔ Zikiri aljuma yɛrɛ bolo danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Bon danfara belebeleba bɛ yen. A caman yɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? Voilà, parce que sisan maaw tɛ baara kɛ ni kuma yɛrɛ ye, kuma laɲini ye min ye, mais u bɛ baara kɛ dɔrɔn c'est-à-dire que na min fɔra dɔrɔn bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ quoi. O de la ne yɛrɛ bɛ siran kuma ɲɛ. N'o tɛ Zikiri tiɲɛ yɛrɛ la ani fɔlɔ ta tɛ kelen ye. Ani fɔlɔ ta tɛ kelen parce que an fa n'o ye Racine Sali ye. Bon Racine Sali yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko i bɛ se ka fɛn bɛɛ don Zikiri la. Fɔlifɛn ninnu tɛ mais kumakan bɛ bɔ i da kana sɔn o de ka changer. Est-ce que a faamu? Bon n'i ta musique fɛ dɔrɔn a ka ca Ala fɛ i ka kumakan a bɛ sɔn ka changer i bolo dɛ. Mais i bɛ se ka fɔlifɛn kɔni bɛɛ don a la. Mais min ye kumakan ye n'o ye ladilikan ni fɛnkɛ ninnu ye i bɛ se k'olu kɛ olu bɛ se ka continuer ka taga quoi. Mais bon caman ti a faamu. Bon Zikiri fana kɛra toujours mɔgɔw bɛ ka don a la bon fɛn min don fana a tɛ ka ɲɛɲini quoi. Ya n'o tɛ danfara b'u ni ɲɔgɔn danfara belebele. Awɔ. Sani y'a faamuya e b'a fɔ ko fɔlɔ Zikiri ani sisan Zikiri kuma cogoya de y'a changer wa ou bien fɔli sen de ye a changer quoi. Parce que fɔlɔ Zikiri bon an ka dɔgɔ an b'a dɔn ni tantɔ de. Bon a nana b'o la gita nana biri ou bien o bɔra ye jidon nana biri. O bɔra ye bidon nana fara a kan. O gɔniw nana don a la, piano nana don a la, gitariw nana don a la, kora b'a la, bɛɛ de b'a la. Yɔrɔ a ma nɔgɔn quoi. Voilà, ya. Bon n'i ta musique de fɛ i bɛ sɔn ka sira bila. Mais ni musique bɛ ka jouer san i yɛrɛ kuma parce que kuma ye fɛn dɔ de ye quoi a bɛ dilanni kɛ a bɛ ɲɛni kɛ. Parce que musique ye fɛn dɔ de ye setanema fɛn de don. Bon n'i ta musique fɛ dɔrɔn a b'i bila sira la i yɛrɛ m'a dabɔ min kama. Mais toujours i b'i hakili to kumakan min bɛ bɔ i da ladilikan kɔnɔna na. O ye ne ka denmisɛnninya hakilila ye. Tabarikala. Ok, faamuyali sɔrɔla o la. Ok, aljuma. Ko jɛnatigɛ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ. I yɛrɛ ko k'i ye zikirida daminɛ k'a mɛnna dɔɔni. I ka zikirida a wagati kana se bi ma i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ? Ne ye gɛlɛya belebeleba de sɔrɔ a la. Belebele yɛrɛ. Parce que anw ye siya min ye bon an ye kɔrɔbɔrɔ ye. Bon an ka famille na dɔnkilidala a ma deli ka bɔ yen. Bon sisan mɔgɔ caman bɛ fɔlɔ n'u kun ye micro y'i bolo dɔrɔn u b'i kɛ i n'a fɔ i ye jeli ye. Ka sɔrɔ n'i bɛ dɔnkili da dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye jeli ye. Bon o problème kun bɛ ne ni an ka mɔgɔw cɛ parce que u ye n dɔgɔya yɛrɛ parce que ko n ye n yɛrɛ kɛ jeli ye. Bon artisiya ani jeliya fana olu tɛ kelen ye quoi. Bon n ye degun sɔrɔ a la. Bon yanni i ka ɲɛ sɔrɔ a bɛɛ b'a la quoi. A bɛɛ b'a kɔnɔna na degun kɔni sɔrɔla la yɛrɛ. Parce que hali ne yɛrɛ ka baara kɔnɔna na n y'a fɔ plateau caman kan. Ne yɛrɛ pontisisi kelen a bɔra ne kan kɔnɔ. Dɔnkilida in kama bon. Tiɲɛna. Degun kɔni sɔrɔla la yɛrɛ. Tiɲɛna o ye degun belebele. Mana hali bi Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina rabi. Ok, degun sɔrɔla. Mais an bɛ waati min na i ko bi. Nɔgɔya dun. Belebele. Nɔgɔya belebele. Nɔgɔya belebele kɛra. Degun na alhamdulilayi bi a barika la. Tabarikala. Parce que n kan ka kasi fɛn nɔfɛ. Alhamdulilayi Ala o nɔgɔya. Tabarikala. Ala k'a tɔ nɔgɔya. Amina rabi amin. Wa kanubagaw aw tulo bɛ aljuma na dɛ. Hali bi a ye belebeleba fara aljuma ka sankɔrɔta kan. A ka n'a ka dɛmɛw kan. Ok, o ɲɛna. Aljuma i bɛ baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ya zikiridala wɛrɛw ya? Oui, ne bɛ baara kɛ ni zikiridala bɛɛ ye. Aw cɛ bɛ cogoya jumɛn na? Aw cɛ bɛ cogoya jumɛn na? Bon ne kɔni fɛ zikiridala fɛn tɛ ne ni zikiridala cɛ. Fɛn tɛ ni zikiridala cɛ. Non jamais. Kalandenw b'i bolo fana i bɛ ka minnu kalan? Oui, kalandenw bɛ n bolo. A caman. A caman bɛ n bolo. Ok, problème t'a la. Sisan ni ne ko n ko n bɛna aljuma wele ko mariage bɛ n bolo aljuma ka taa ne ka mariage kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ. Aljuma u b'a fɔ ko zikiridalaw b'a kɛ dɛ mais ne bɛ fɛ k'e ɲininka de. N'a ma k'i ma baasi ye. Komi i yɛrɛ ko kalandenw b'i bolo
ne aljuma de wele akana nga konya ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ sigi sira aljuma yɛrɛ mana e kalandenw de bila kana fo wulafɛla na a yɛrɛ nana o y'a sɔrɔ ɲɛnajɛ jabana est-ce que ka baara ye bon yana nga taa n'o ye fɔlɔ b'a fɔ hala artisia domini kɔnɔ sariya la o yɛrɛ ti bɛn est-ce que fama sariya la ti bɛn hala artisia domini yɛrɛ kɔnɔ kuma tɛ ni ko zikiri bon n kɔni bɛ se ka kuma ni ne ta ye bon debini don min na ne kɔni ye minkoro minɛ n tɛgɛ la k'a fɔ alo a cɛ tɛ dugukolo sanfɛ ko ne y'i ka wari minɛ ko ne ma t'i ka ɲɛnajɛ kɛ a ma deli ka kɛ debini ala kan da est-ce que fama n'i ko ko n ka taa kɛ n'an b'a sɔrɔ n b'a f'i ɲɛna n'an t'a sɔrɔ hali n'i ko k'an ka taa n sen jɔ ne b'a fɔ a ye ne bɛ taa n ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ mɔgɔ tɛ taa k'i garisɛgɛ to o ye tiɲɛ o ka ɲi nɔ hali bi continuer ka tɛmɛ n'o ye ok an ye dɔ kɛ kuma na n'i ye mɔgɔw wele k'u sigi kɔni n'i y'i ta kɛ kumaba ye filalakaw yɛrɛ olu bɛ sunɔgɔ ok i bɛ se ka kanubagaw la nisɔndiya cogo min na ka se k'u kunu ka bɔ sunɔgɔ la filaw kunu ka bɔ sunɔgɔ la cogo min na ok Muhammadu bin Abdullahi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam taslima ene ba ega ya fama ene ba ete ya fawa mama Isa ega ya fama ene ba ega ya fama ne wolo ba Fatimu ete ya fawa ene ba ega ya fama kalo kono tonti kile kele gwema wine ba ega ya fama wine ba ega ya fama handu ya ganna chijiri bifome ainyane mainjeine ene ba ega ya fama musuni senge musuni nyanine ene ba ega ya fama nenye ware de manete sarabo nenye dia de manete sarabo nenye ware de manete sarabo wine ba ega ya fama bega ya fanyini masa uve negoni mbe ya fanyini ngolo ba uve ene ba ete ya fawa wow bangi ba duka wo kay yere de o jara ok aljuma voyagera kata ko kana nuna walma mali yere kono na dugu wero la falla bo bora ngoni nye ko kana nge par exemple ina fo Côte d'Ivoire ni Burkina o nyo uluke me yoro don mata en folo halbi alaka nabaya alaka kanuto kanu de wi abela se mokoma alaki kanu yen yoro mo la ko se ki la tay coga mina okay o famira aljuma bi barabere ke minti zikiri daya aywa aljuma bi barabere ke ina fo jumem abi barabere ke o barabere bon amasuru ya doro oui me improviser aga nunda bele ka kuma dota doro ni go doso jelima ka be bara wara ke doso jeli ko mana me jeli ala chugo dondo la ko ne bi sigi ga keta bo mori jeli fana aywa ka chala fe okay tabarikala ala ki bulo bara fana na projet jumemi aljuma bolo abina ke tagali nyefe kabla ikomi avenir bo projet papem bulu a jama yere je parola nere dans les fonds kungulo yere bi chauffer mais anni projet bi bulu ni deme baga jon ti la quoi bo abibla yere tarla doni esi afuma nga deme baga obe u chama si ala ni mogo je a chama be abe fantaw ye mais fantam munundu karialendu c'est parce que nous étant sur drame duru wodnema tabarikala c'est vraiment un projet chama yere de be ya inshallah okay mana alaka an projet keli noya ima amen arabi okay famelu sorolula aljuma ega bara yere konnana fenjumeni madi aljuma yere bo nega bara yere konnana a femi kon manne kane kola amai ki dada ka ne to fe
nte juguya fana fɛ awɔ tabarikala mala ka nɔgɔya amina ni ko min man di ye i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ man di ye fɛn dɔ fana ka di ye oui bon min ka di ye toujours kelen de don ladilikan dɔrɔn an ka ɲɔgɔn bilasira tabarikala o fana ka ɲi na ok komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma alijuma dumuni jumɛn ne ka di alijuma yɛrɛ ye e t'o dɔn dɛ dumuni min ka di ne ye n'o ye bozo dumuni dɔ ye u b'a wele ko cɔncɔn non e t'o dɔn bozo de b'o dɔn alijuma o bɛ dilan cogo jumɛn na cɔncɔn cɛ n'a sigira sisan hali kameramani la wa a bɛ filimeli dabila dɛ ale bɛ dilan de ko mɛ bɔn bamakɔkaw fana tɛ situlu fɛ n tɛ n'i y'ale dilan a nafɛnw man ca a wari man ca c'est à dire ale na de bɛ kɛ kini sanfɛ ka sɔrɔ ka situluba k'a kan e o man ɲi dɛ jɛgɛ kɛnɛ b'a sanfɛ e o to yen cɔncɔn a tɔgɔ bɛ cɔncɔn alijuma n'an bɔra i b'o dilan cogo ɲɛfɔ dɛ walima i k'a fɔ madamu ɲɛna problème foyi t'a la ok alijuma o ɲɛna san folikan laban min b'i bolo k'a fɔ i kanubagaw ye an filɛlibagaw ɲɛna i bɛ se k'o kɛ ani sɔnni an ka taa i bɛ misigi kelen kɛ k'a kuncɛ o la ok n bɛ folikan laban min se n kanubagaw ma yanni n ko sababu n b'aw aw yɛrɛ fɔ aw ni cɛsiri baara o baara bɛ yen sɛgɛn b'a la timinadiya don parce que fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na i bɛ baara dɔ kɛ i yɛrɛ b'a ye i saliyalen don a baara la mais taalen ɲɛfɛ dɔw bɛ n'i ka baara sɛbɛ yir'i la quoi aw yɛrɛ ni cɛsiri hali bi ala ka sabu ɲuman k'aw ye ka maa d'aw ma minnu b'aw bila ka taa fo diɲɛ dan ok n bɛ n kanubagaw fo toujours u ka alijuma de don n b'u bɛɛ lajɛlen fo u ni cɛsiri k'an profiter a ka n ka kulɔpuladenw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni ce inshallah folikan dɔrɔn de bɛ n bolo k'u ni cɛsiri u ni hɔrɔnya ok o ɲɛna sisan i bɛ dɔnkili laban da an bɛ sɔrɔ ka bayi di kanubagaw ma ka dɔnkili laban da ok problème foyi t'a la Aliyu ini jate kelenye Aliyu Nsidina Aliyu ini jate kelenye Aliyu Mbadara saja janebi saja welela Aliyu Kaibara keleche ama alikumewa Aliyu Njesuru che janebi saja welela Aliyu Ayiwa janjo fara badara aliye janjo fara chemine cheye nchesuru chejaye alita to kai barakalalla ayi sara sela meula kale beta kai barakalalla kale binoni nga joli ula muru binoni nga joli ula soka binoni nga joli u agotera binoni nga joli ula alita la kai barakalalla ale folo lana me mauna nafigi vagabado munafigi vagabado njayele vagabado ali ye noninga joli ula moru ye noninga joli ula sajaja ene je mangande Allah wa chena ali ni chimanga hal ni amaya nyena anya ka kugeta wali me ok aljuma ina nga wele leme a jaranye a benama ami fu dante foli mina ala kan to nyogoye ala ken ka damne ni ngana ka labanye ok kan bago anyo di fonyena ani aljuma tarawiri anale de kuma bi barola anyo di fo ka connecter le to MaliKunafoni.net ale jabaranna aka jem an commentaire bareke anga video ka aw kambe wakati were